député bɛ fɔ cogo di an ka kan na. O la bi an bɛna ale ka ɲininkali o de jaabi. Ayiwa an ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Aw fɛn fɛn ɲɛ bɛnnen don an ma lakununi fɔ bɛ ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw fo kosɛbɛ. Dan tɛ foli min na an bɛ an ka kɔkɛ mafurubagaw n'o ye an ka abonnés ye an b'u fo. Aw min bɛ aw fɛlaw fɔ an ka jajuru kɔrɔ an b'aw fo dan tɛ foli min na. Bawo mɔgɔ b'i fɛla fɔ ko la i b'a sɔrɔ o ko diyar'i ye de. O bolo ma an badenkɛ dɔ ye ɲininkali kɛ an ka kele tɛmɛnen na n'o ye an kumana kantigi n'o ye président ye ale ni roi n'o ye mansa ye ani fama n'o ye empereur ye. An kumana o kan jajuru min na o ɲɛfɔli la an badenkɛ dɔ ye an ɲininka ko yala ko député bɛ fɔ cogo di an ka kan na. O la bi an bɛna ale ka ɲininkali o de jaabi. Ayiwa député n'a fɔra ko député ale ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ni a sugandira ɲanatali la jamakulu dɔ tɔgɔ la a bɛ taa kuma min nɔ la. O la o député o an fɛ yan fɔlɔ an ka tradition kɔnɔ n'o ye an ka bɔ ka tɛrɛ ye député tun tɛ yen nka ale ye an nana don maracogoya kura min kɔnɔ sisan. Député ko ninnu nana o tuma de nka o t'a yira k'a fɔ ko tɔgɔ tɛ a la an ka kan na. Bawo kan o kan bɛ yen k'a fɔ ko kan sabatilen don kan yiriwalen don o kan masina tɛ dɛsɛ ka fɛn kura si ɲɛfɔ a yɛrɛ ka kan na i n'a fɔ an y'o fɔ aw ye cogo min na an ka jajuru tɛmɛnenw na. O la n'a fɔra ko député an ka kan na an y'a fɔ sisan k'a fɔ ko ale bɛ ta ɲanatali de kɔfɛ n'o ye élection ye. An delila ka o fana ɲɛfɔ an ka bɛrɛbɛrɛli kumadenw ɲɛfɔli kɛnɛ kan an da magara législation ko kumaw la. O la n'a fɔra ko député ale de bɛ wele an ka kan na ko wasaden. Wasaden o kumaden kɔrɔ ye mun ye? An y'a f'i ye sisan k'a fɔ ko député k'ale ye mɔgɔ de min bɛ sugandi jamakulu dɔ tɔgɔ la a bɛ taa kuma min nɔ la. Ale bɛna taa waleya min kɛ o ye ka taa jamakulu olu la wasa de. Olu ka laɲiniw ka taga olu fɔ k'olu la wasa olu ka ɲinikow u mago bɛ fɛn min na ka taga olu ɲini k'a lase u ma lawasa kɔnɔ. O de kosɔn a bɛ fɔ député ma ko wasaden. O la nin yɔrɔ la an b'a an profiter ka kuma dɔ ɲɛfɔ aw ye. An ka Manden kɔnɔ yan kuma ɲɛfɔ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ni kuma diyara tɔw ka bɔ ka tɛrɛ la tɔw ka laada la Europe laada ninnu ni Asie laadaw ni yɔrɔ gɛrɛ laadaw la ni kuma ɲɛfɔ diyara ni mɔgɔ dɔ ye fɛn dɔ fɔ min diyara mɔgɔw ye tɛgɛrɛ de bɛ fɔ a kan a bɛ fɔ ko applaudissez. Nka an ka bɔ ka tɛrɛ la n'o ye an ka laada ye ni mɔgɔ ye kuma dɔ fɔ ni a diyara i b'a ye k'a fɔ tɛgɛrɛ tɛ fɔ o tigilamɔgɔ kun. O la mɔgɔ kelen b'a fɔ ko wasa wasa tɔw b'a fɔ ko wasa. Wasa wasa. Bawo o kumaw ye an la wasa de. O kumaw ye an ka laɲini dɔ de lasabati. O ko ma n'a fɔra ko député o de bɛ wele an ka kan na ko wasaden. O la an badenkɛ i ka ɲininkali a jaabi de filɛ nin ye. I ka ɲininkali tɔw jaabi bɛ yen an bɛna tila ka olu fana ɲɛfɔ sisan. O la an ka foli b'i ye. An b'a ɲini fɛ i k'an ka jajuru ninnu i k'u lajɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa e ɲɔgɔnna kunfantɔ gɛrɛ min bɛ yen olu fana bɛ se ka jajuru in lasɔrɔ ka kumaden ninnu ka se k'u tɔnɔbɔ ka nafa sɔrɔ a la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo.